Abu Safina Jara an bɛ segin ka na kuma so kɔnɔ ko dugawu ko o jaabira n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko dugawu jaabira maa kelen ka danga o tɛ foyi kɛ sɔni kunnafoni bala ɲɛ n'an ka dayɛlɛ nin waati na an bɛ taa mun ye Bugasumugu kɔnɔna la Sibilim Bote na a kofɔra a bɛ cɛya masiriw a b'olu kofɔ an balimamuso minnu bɛ nin waati na ko mun ye masiri mun bɛ n'an ka ma ko perike k'e kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnna ma da ye k'i labɛn f'i taatɔ fo maaw daji ka buru f'i ka dabali kɛ fo file ka fiyɛ nɔfɛ Bote ni ma don yen kɔnɔna la hali n'i ka kɔɲɔmuso labɛnna a ɲɛda labɛnna k'a maquiller n'i ma don Sibilim Bote kɔnɔna la a ma ɲɛ mɔgɔ fiyewu a ti ɲɛ aram jango 31 selen na ni mi kungilenna kɛ yen ye Sibilim Bote la n'i ma don yen Bugasumugu kɔnɔna la i ma dilan ala an ka gafure awa dalen bɛ kojugu wallahi n'i ma taa ye i ma bɔ madame Mayiga awa sumunu gafure awa gafu jɛma ale dalen bɛ salon kɔnɔ tabarikala sigei a ka teli a baranɔ ka ye n'ala sɔnna abu yan'an ka kunnafoni balan dayɛlɛ kura ye an b'a ɲini mun ye tunkarakaw fɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ k'o sabu kɛ mun ye carte de fidélité a bɔra baaraw kɔni ko o daminɛna an b'a ɲini tunkarakaw fɛ u ka fɛɛrɛ ni dabaliw sigi sen kan mun ye carte de fidélité ninnu u bɛ se ka a ta cogo min na a tali kun tɛ dɔwɛrɛ ye a n'a kɛ sababu ye ni k'i ka radio ni ka a dɛmɛ ka kisi fɛn dɔ kɔni o tɔɔrɔ ma i n'a fɔ a kana bi mun ye politikimaw tigɛ walasa hali bi fo ka taa bi mun ye opérateur économique dɔw tigɛ Radio Nura FM an ka point fort ye o di an k'a fɔ ko an bɛ kungilenna kɔ an tɛ kungilenna kɔ dɛ an ka point fort ye mun ye an ka diaspora ninnu ye an jigiyɔrɔ olu de ye wa an b'a ɲini u fɛ mun ye carte de fidélité u ka a ta a bɛ kɛ sababu ye ka ko caman de ɲɛnabɔ n'o tɛ mun ye politikimaw dɔw bɛ bi n'u ko k'u b'a Radio Nura FM ta u b'a ta n'u ko b'a ta su ko dugujɛ don ɲɛmaa de ma sɔn a ko k'a t'a la fiyewu ale ko Mali di a tɛ t'o sira kan Mali ko a ko Mali point final a banna donc an b'a ɲini tunkarakaw fɛ carte de fidélité u ka a ta mun ye 50 euros o de don mun ye 2022 bɛɛ lajɛlen carte de fidélité n'i y'a ta a baaraw bɛ kɛ o kɔnɔna la tabarikala Abu Safina Jara sirajan taama an b'a a dabɔ o bɛ kɛ nouvelle horizon ne bɛ ale bɔ n'ale sɔgɔmada in na Mahamani Ture kɛ a kumara a ko mun ye Faransi masakɛ n'a bɛ Emmanuel Macron kofɔ siga t'a la ni ka fara an ka jamana masakɛ kan na Assimi Goïta ko décembre kalo tile 20 nata in na u ɲɛna kɛ 4 ye mun ye Bamaɲare o kɔnɔna u la awɔ kɛ Mahamani Ture a ko an bɛ se k'a fɔ ko mun ye Faransi ani mun ye Maliba ko kumana ko nin ye fɔ ka bɛn ko nin y'o natɔ ani ɲɔgɔn cɛla la wa ɲininkali to min a sigira mun ye fatirikɛba ye Mahamani Ture a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye kunun n'o bɛnna décembre kalo tile 14 ma mun ye kunnafoni di sɛbɛn dɔ kɔni bɛ Faransɛw fɛ yen olu y'a jira k'a fɔ ko don n'a nataw la ko mun ye Faransi masakɛ n'o bɛ Emmanuel Macron n'o bɛ ale kofɔ k'a kun dalen don mun ye Bamakɔ kan a na bɔ Bamakɔ k'i kun da hali bi mun ye Gawo fana o ko mun ye finali k'a bɛ kɛ mun ye décembre kalo tile 20 nata in fatirikɛba ka fɔ la a ko mun ye Macron a kelen tɛna koyi n'a ko k'a bɛ na a n'a ka valise de bɛ na ɲɔgɔn fɛ valise ye fɛn jumɛn ye muso min b'a nɔfɛ n'a bɛ pari ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye an k'a ma ko Florence Parly o y'a ka ministre des armées a bɛ pari ni diɲɛ bɛɛ ale a parila koyi Florence Parly a bɛ pari dɛ a bɛ pari sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Assimi Goïta ani Emmanuel Macron u ɲɛna kɛ 4 ye o tɛ ta a tɛ kɔfɛ wa bɛɛ lajɛlen n'i ka cɛ 4 ni ko o da kɛnɛ kɔni ko o kan tabarikala fatirikɛba ka fɔ la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ k'a fɔ ko Macron ka taama kɛ nin waati na ni kana anw fɛ ɲɛ Bamakɔ kɔnɔna la a kɛra ko balenba ye mɔgɔ caman na koyi o sabu kɛ a bɛ ni kana waatinin bɔ anw ni Macron n'a bɛ Mali ni Faransi marabagaw kofɔ an ka sɔw a tɛ ka fili daga kelen kɔni kɔnɔ la fatirikɛba ko a ko an bɛ se k'a fɔ ko nin ye kɛlɛ bantɔ ye wa mun ye Mahamani Ture a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ a bɛ ni kana tile damadɔni bɔ Faransi masakɛ n'o bɛ Emmanuel Macron kofɔ a y'a jira k'a fɔ ko a n'an ka jamana faama n'o bɛ Assimi Goïta kofɔ k'u kumana nɛgɛjuru la koyi o siratigɛ la mun ye Macron ye a y'a jira k'a fɔ k'u kumana nɛgɛjuru la nka u ka kuma tête à tête i kun filɛ n kunkolo filɛ an ka cɛnjɛlanw k'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn na mun bɛ bɛn ma mun tɛ bɛn fana ma bɛɛ lajɛlen k'i ka tiɲɛ ko o fɔ ko o baara ko o bolo dalen don ka baara ninnu ko a bɛ sen na ko kibaruya ninnu kɔni a bɔra mun ye Faransɛw u yɛrɛ ka kunnafoni di sɛbɛnw nin yɔrɔ ka jira k'a fɔ ko décembre kalo tile 20 nata in na mun ye Macron ko a bɛ cun Bamakɔ yan fatirikɛba Mahamani Ture a ko Macron ka nali in na kuma bɛ na kɛ baabu damadɔ kɔni bɛ yen ko siga t'a la ko kuma bɛ na ko o kan i n'a fɔ bolodi nɔgɔya mun bɛ anw ni nansaraw cɛ n'a bɛ Faransi ko fɔ i ka caman fɛ ko kuma na ko o kan tabarikala bɔlen kɔfɛ fɛn mun bɛ nin waati na n'a kɛlen bɛ ka Faransi sɛbɛkɔrɔ soke n'a kɛlen bɛ ka Macron sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ n'o ye
lakana baliya kuma ye garangarane la kabini doni mun kama ngununu kuma a shelela kaida ka foko irisu ka kale ka jekulu mun be no waknar ko fo ko lu bina le jamana en kona la o ngununu kuma fole akara so be ni ga makoro se bakoro soge ni ka se bakoro joro o sigata la ko babu ko anako uka atike baka fola albi akono borai kuna fonu ko so la ka bo munye nanzraw uka kuna fondi sema yoro kaida ka foko munye uka na masaka no be emanal makoro ko fo akani na lila o sigata la ko abena nyini munye jamana fama fe no ba ashim ko ta ko fo ata mun no lu bolo dalen do munye fevre kalo na taina ko kalata ko bara ko onna ke munye fatirga ba mamani turi alibi akmara de ako ni yaji jamna kalaje ni na ka chen fola fola ka bi munye kudeta akake anga jamana kono ma koron kono asen ka tunya ako ni na ka ashen fola koni fatirga ba ako munye mamani turi ako munye makoron akan nalina ina fo nya fi na to muna ani anga jamana fama no be ashim ko ta ko fo ukon nu ka chenjelo fo nya na jamu me asimu fe asimu no se bakoro fo munye makoron nya makoron fam na te bema no se bakoro fi na ufla uma fla tet abana makoron asimu bi la sunogo abala sunogo koyo salaga buka chema marangala ko ni basama jigi ni ntobe yele inya bala salaga buka chebla de ni salaga de katoka bla onote ora kuna foni kono ni yasha fola ngwa nye anye ne asiminye teta abi chefo aramu ibe kuma anye ne asiminye ya to toro asimitala ne saraka de kato saraka bla ne saraka kele kibla saraka ya bla de labi na kosobe fatika baka fola ako kibora konu yirala ni akli bala kabi doni mun kama ngununu kuma konu o sherela kaida ka foko amena mbolo di munye irisuka keleka jakulima na be waknar ko fo adoni kama adamina dona foko na bla bila onni franci maraba koni munye so atika fi daga kelen koni o konna ula fatika baka fola o makoro se bakoro soge bolan ko fe joni nana ka ato bala jilena o de anga jamana premier ministre no be docteur Sogel ko kala maiga no ba ale ko fo o sabaga Sogel ya ira ka fo faransi biga ira ka fo ko lube bo anga jamana kono ku ka keleka cho ku be na bonu ya anga jamana kono Sogel ya ira don te manona ko na maya ka fo ko faransi ko ko be boya esigata la ka don ka fo akoni ya onto avion kono ninka atuna unyi fatika baka fola ako doninga ma no ya so makoro unye fem nya atoro no ye waknar tai Sogel ka kuma na ato bela jile ninka anyami ka ke c'est tout c'est fini fatika baka fola ako adoninga ma makoro ira boraka ira koi aye kuma chama fo ka nyashi maraba ma aya ira ka fo ko fanga ngoni te fanga ye wa fanga jole mfo ite fatika baka fola akwa ngoni me domina na fo ko bi munye be mala koni obe munye anga jamana maraba ne franci koni ni nyon chilala ko jugwa munye makoro akani nalila sikatala ani jamana fama no bashin ku ta ko fo unna kuma munye fencha manga inna fo politiki tabulo unna kuma oka aka ja fo ka tabla munye transition tabulo ina ani lakana balia munno nyonya lendo munye sara konala ko kuma na ko ka fo ka tabla munye uka keleka chamu mbia sisa nango mako barkani uluka yele mali munu bara bolo dalendo ko babu ko anakani ko chama koni oka fatika baka fola munye mamani tule ako namanya ka fo kone ashimu kumara ashimi ka shenani ayo fo munye Emmanuel Macron ana fereka kiga panguru taningi kunda aka baji mumbe gauko fe usabuke aka keleka chobe nwati na gauko fe ana fereka ningi kunda yenga la de la kola akoni meta munye nueli kato kay ko fatika baka fola ako nueli no be ambalma kricho nga seli ko fo munye makoro akoni na to osu kato nyana maya aka keleka choko ni fe munye gauko fe kuna foni vile anya sema ka bon nouvelle horizon okonala mama ne tule ale kalim kalatigi Abu Safna Jara ibunya obala bidi kero ka fo Mamadu Touré amna fo ka wali nyimando ni yale bla l'indépendant me boni aye ka keni aka bi sokmada boli ay kadu ka fo mami be ni oye ministre des affaires étrangères Abdoulaye Diop Tchedja ay kadu ka fo ko sedawo oye la jereminge kun dimanche do ni o bena décembre kalo le temps ani flama ay kadu ka fo o la jere watimina la jere akunjera anga ministre des affaires étrangères Abdoulaye Diop Mali Chwala ay kadu ka fo ko aye jabido fana taka nyeshi umako Tchedja parce que ba ka fo la ni oye Moussa Sayon Kamara aya jira ka fo ko Mali ministre des affaires étrangères ni oye Abdoulaye Diop ye ay kadu ka fo akumana ntenendo Abdoulaye Diop ni obena ntenendo ni obena décembre kalo le temps ani sabama Abdoulaye Diop kadu ka fo ko sedawo uka some temene ngoro kofe ni oye uka lajere atemene ngoro kofe watimna kadu ka fo lajere abana o dugu se je ay kadu ka fo ko femi be talige Abdoulaye Diop la ay réagira parce que ba ka fo la Abdoulaye Diop ni oye Mali
Mali ministre des affaires étrangères i ka dɔn k'a fɔ Taga Segu ale de bɛ o baaraw la an bɛ waati min na ko maa min bɛ i ka dɔn k'a fɔ sanction kɔfɛ ni o ye Abdoulaye Diop ye ka taa se Assimi Goïta ma Assimi Goïta i ka dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ o ti nɔrɔ da abada ko ni Kati ni Bamakɔ tɛ k'a fɔ o taatɔ tɛ a tɛ Makɔrɔn ka téléphone yɛrɛ ta maa ka dugu la k'ale a ta ka téléphone ta Makɔrɔn ka téléphone a t'a ta Assimi t'a ta o ayi ngo kabako de don Assimi ye kabako de da cɛ kan a t'a ka nɛgɛjuru ta a ma ɲɛ mun kan ko nin ko in bɛ yɔrɔ mun na ne mana Bamakɔ a ma ɲi kɔrɔ tɛ Makɔrɔn min ɲini ka maa minnu mɔden bɔ wa n'a nana yan olu bɛ boli min k'a nɔfɛ n'a nana yan o ye saraka de kelen k'a bila kojugu Makɔrɔn non a banna nin y'a bannen nin Fatima ka fɔla n'o ye Musa Sayo ye Musa Sayo a y'a jira k'a fɔ ko CEDEAO ye nin lajɛrɛ min kɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko hali bi u ka lajɛrɛ in tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ k'u y'a jira k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ élection na ni o ye 2022 élection ye février kalo tile 27 a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u bi a ɲini Mali camajɔrɔ fanga maaw fɛ u ka élection in k'a boloda ka bɛn ni o ye k'a dɔn k'a fɔ ko ni a ma bɛn ni o ye k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ wele ko sanction supplémentaire ni o ye ka ɲagini ka dɔ fara ɲagini kan a fɔ u n'o ta ka jamana in k'a parce que b'a fɔlɔ ni ko Musa Sayo Kamara Musa Sayo Kamara a y'a jira k'a fɔ dimanche don ni o bɛnna décembre kalo tile 12 ma a ye k'a dɔn k'a fɔ ko président u ye ɲɔgɔn ye a kɛra Nigeria Abuja ni o ye a fɔba ye ɲɔgɔn in sɛbɛn i k'a dɔn k'a fɔ ko u kumana fɛn min kan o ye ka tali kɛ fɛn min bɛ tali kɛ présidentielle la ni o ye élection présidentielle kalafili ni député kalafili ko ninnu bɛɛ lajɛlen ka kɛ dɔn k'a fɔ ka bɛn ni février kalo tile 27 san 2022 Fatima ka fɔla i k'a dɔn k'a fɔ ko ni o baara min o kuma min ni o fɔra i k'a dɔn k'a fɔ ni a ma kɛ ka bɛn ni o waati ye fɛn min bɛ wele ko sanction ni o ye ka dɔ fara i k'a dɔn k'a fɔ ɲagini bere min d'a mɛ an ko kama a k'a dɔn k'a fɔ ko u na bere wɛrɛ fara bere kan koyi Fatima ka fɔla ni o kɛra ka sɔrɔ ko u ma dati fɔ i k'a dɔn k'a fɔ ni an sera janvier kalo tile fɔlɔ ma k'a sɔrɔ Mali faamaw camajɔrɔ fanga maaw i k'a dɔn k'a fɔ u ma se ka kuma kɛrɛnkɛrɛnnen fɔ kuma kɛrɛnkɛrɛnnen min b'a jira k'a fɔ ko u labɛn bɛ ka élection k'a boloda ka bɛn ni février kalo ye i k'a dɔn k'a fɔ ko dɔnna fara ɲagini bere kan Fatima ka fɔla i ka dɔn k'a fɔ Abdoulaye Diop maa min bɛ ni o ɲɛsinnen bɛ Mali a ka problème ma bi kɛrɛnkɛrɛnnenya CEDEAO o cogoya la min bɛ taa ka segin la ni o ye Goudoulan Jonathan ye a ye k'a dɔn k'a fɔ ko ale kɔni ko don nataw la a kun d'an bɛ Bamakɔ kan k'a dɔn k'a fɔ ni a nana Bamakɔ a b'an sɔrɔ yan k'a fɔ lajɛlen sɛbɛn kɔrɔfɔ min ni o tɛmɛna présidents ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan min tɛmɛn bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛna Mali kɔnɔ ka o ɲɛfɔ u ɲɛna a banna Abdoulaye Diop ni o ye ministre des affaires étrangères ale don a ye k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni k'a dɔn k'a fɔ waati na u tilara u ka lajɛrɛ la a ministre des affaires étrangères a y'a jira k'a fɔ a nisɔndiyara k'a sababu kɛ Diop y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu filɛ nin ye ni u bɛ CEDEAO cogoya la k'u k'a jate minɛ k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Mali a bɛ gɛlɛya kɔnɔ a b'a kɔnɔ de n'i y'a ye k'a fɔ élection a tɛna se ka kɛ ka bɛn ni date in ye a k'a dɔn k'a fɔ u b'a kalama k'a fɔ ko jamana an bɛ gɛlɛya kɔnɔ wa n'a fɔra k'a fɔ ko olu bɛna sanction wɛrɛ ta bilen k'a dɔn ka fara sanction tɛmɛnen kan a ye k'a dɔn k'a fɔ ale ka miiriya la k'a dɔn k'a fɔ ko u b'a fɛ ka gɛlɛya de ta ka malidenw ka maliden gansanw o don Fatima ka fɔla n'o ye Musa Sayo Kamara ye Mali ka nin jɛden min filɛ nin ye ni o ye Abdoulaye Diop ye i k'a dɔn k'a fɔ ko a kɛn bɛ ka wuli ka jɔ k'a boloda maa min bɛ ni o ye Nana Akufo Addo ye i k'a dɔn k'a fɔ ka taa se Alassane Ouattara ma o ye Côte d'Ivoire président ye i k'a dɔn k'a fɔ ani Ghana o masakɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ ka se Jean-Claude Kassi ma Jean-Claude Kassi ni o ye CEDEAO i k'a dɔn k'a fɔ ale ɲɛma ale commission ɲɛma dɔ don ka taa se Goudoulan Jonathan ma ninnu bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO ani maa kofɔlen minnu filɛ nin ye Abdoulaye Diop i k'a dɔn k'a fɔ a kɛn bɛ ka wuli ka jɔ k'a boloda fɛn min bɛ tali kɛ Mali an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi k'a ɲɛfɔli kɛ u ye walasa u ka se k'a faamu k'a fɔ ko u k'a to tɔgɔ bɛɛ lajɛlen na malidenw yɛrɛ ma bɛn min kan k'a dɔn k'a fɔ an ma bɛn ka hakilina min da an ka o lase o ma fɛn min bɛ tali kɛ an ka élection ko la u k'a to k'a fɔ ko an ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a kɔrɔmasiri ye mun ye k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Diop a y'a jira k'a fɔ ko assise nationale min ni o kɛlen filɛ nin ye kɛrɛnkɛrɛnnenya min ni o kɛra commune kɔnɔ kalo tile 11 kalo tile 12 i k'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛna kɛ sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ malidenw mana bɛn min kan i k'a dɔn k'a fɔ ko baara a na kɛ ni o ye a tɛ taa o kɔ k'a fɔ ko maa minnu filɛ nin ye ni u bɛ CEDEAO cogoya la bi n'u y'u ci kɛ k'a fɔ ko u bɛna min bɛ tali kɛ sanction kan i k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛna gɛlɛya ta de ka jamanadenw sɛgɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛna ka na jamanadenw ka an bila gɛlɛya kɔnɔ ninnu ye subaw ye koyi subaw don dɛ siga t'a la dɛ suba kɔlenw de don n ko u baliku gansan ye gatotigɛ la ko cɛ in ka Macky Sall k'o ka anniversaire u baliku gansan gatotigɛ baliku
anniversaire ko ala ko non kaba ko do quoi afo jamana ko be nun kono siti ga jamana fe mo kono gwane me olu be gato dun de la ko le 12 décembre ku ye masala ale ka anniversaire choroba dama buga gato te baliku aram alu modde ti so nga femunge wolle bo lalibi ala ka akli nyumandu makoy bete karo ka fo Musa Sayon Kamara karo ka fo Krofo Labana aya yira ka fo ko Abdoulaye Diop koni ko aniso goyale do ka sababu ke karo ka fo hakila min ni abeni jamani nyama nunu kerenga na hakila munun do ko ma be se ka bla milami ngono o te hakila chenyuma onye hakila munun do karo ka fo ko nunu ye hakila min ni abeke sababu ye ka malide karo ka fo ka toro ko taka an malide ko anzegere basiriba ka fola Abdoulaye Diop kado ka fo ale koni aye hakila min ta ka fu nyana abla bi ode ka nyini nunu ve ikado ka fo ka nyini sida fe kado ka to ko malidon amana be mino ka fo asisi min ni obesino no lu bela de tara kunje malidon ma be mino ikado ka fo ko onake sebenye ko duma wala sa election abiseka labe to ko atita ko atiri flenye anye min bo independent kono Musa Sayon Kamara ale ka sebenye Musa Sayon Kamara foli o betani ka segere o wati kele na munye Tidani Jawara ka bo munye Kongo ko fe ame Tidani Jawara damagle ame foli tani ka asegere awa jalo ni wati na amba afene fu munye Fifi Fatou Samake akoko munye carte de fidélité ko abe soro togoji abu ni ma mago be carte de fidélité la munye 76 33 43 03 ni ye vocal bleu o kona la ina agneso ami klaka baba Adama Touré ay ko malibe France ale fena ka numéro na chele France ka chama msika teme ale ka sirafe al bisra dantama ambe tanaye radio Nura FM ye bi kononto ani nani tomi munuru duru ame la selike ni wati nani ka bokku nyumani wodeda ale konna la fatri namba ambolodo ne sodde be ko me boni aye la ya jara ke akumara akoko angata to muktu ko fe ibe na ka fo ko munye France kala ka chamunu be Tombouctou ni wati na uka kamun be Tombouctou ku masigsowa sigso ko ninku ya baro ko ninku obuloda France ka kala ka chamunu be Tombouctou ko sigko ku ya baro ko nka abuloda la ya jara ako munye ko en ko ninku akira ko siga foita ala munye nanzoro ye na be France ko fo uka kala ka chamunu be Tombouctou ko fe munye sigko ninga siginga ta so ku ya baro ko ninku obuloda o siratigere la ibe na ka fo ko munye France kala ka cha mane kumbe anko jamana konna la unna ku kunde dore munye bamanchia mamunum be nu ka bara benen do munye jatiga wala kebaw kunna ku kunde dore nin ko rushigina de nga tige nga me domina na foko bi munye France la masagaw na manye ka foko liye laini oke ku ka kala ka cha munum be anko jamana konna la kuna sigso nin ko obara ku obroda fatiga bako akoy be na ka fo do akun temene na ala ta do akun damado bo munye France ku ka kala ka cha munum ku mete saliti ulu signa so ku ka kala ka cha munum fana ku kidal ulu signa so munye kamu me ni wati na sa kango ni adira anga army maleni ko ni umam fatiga ba fola ali bi bare ubiga tana aye ako ostratigere la ko munye uka kalega chemu no le be Tombouctou ko fe ko yo sigwa ko ni ka abaro ni baro ko ni ko abulo dale udo fatiga ba munye la ya jara ako ni ya jitemna kalaje abu safna jara munye France kalega chemu ba en faya adagushi aka bon ko sebe unna ko te dore munye bamanchia ubesega dangare ulatuko muna ga beni ka wati ni bo ni na jitemna kalaje ako na fura ni France ka keleke cheba chama ni be munye anga jamana ko nala onata be munye bamanchia dore biga fara foka ta fara aka munye chama imba o bro munye bamanchia anyo biga nyamunye jamana nun ko nala Mali munye Burkina aka jafoka tabla Nigeria bamanchia ko anyo no no wati labana yen ko sobe usiratigala munye macha man yakna tadi kaira ka foko munye France ku na kunte bamanchi kala ko musabuga munye bamanchuye jama dongo do ina mekuye dugudo ko ningo mine nga tu usigiye waka fola ako angata Mali ra konala Burkina Niger nu bela jilen torle no bi bamanchu ko ni ufe na bedina marfatuku ko fo u keleme ka gelata ninga ni jamana bela jilen ko ni usegere France keleke chaw dun ka cha an fanya abenka wati jambo aka keleke cha chama ni ba ango jamana ko nala abenika wati jambo ni ubo unata be munye dugudo ko ni o masaka wasa ko ni soro muya aka baran ko ni ula o siratigala la kibe na ka fo ni wati labanu nun ko ni ko nala kerenga la munya ango jamana ko no be Mali ko fo munye société civile do wulle no kujo inna fo ira wala do bu sur le rempart ulu ko ku te faka kuma flame ko kuma kelempe o de munye France keleke chaw ukata ka bo
an ka jamana kɔnɔna o la la France dégage plus de Batan nin kɔrɔfɔ i bɛna ye k'a fɔ ko sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na a bɛ bɔ mun ye yɛrɛ wɛrɛ dabu sur le rempart olu ka maaw kɔni o da kɔnɔna o la Patrick b'a ka fɔ la a ko mun ye Faransi an bɛ don min na comme bi mun y'a ka kɛlɛkɛcɛw ye mangoya mugu yɛrɛ de a sɛbɛkɔrɔ surutulen don u kan o sabu kɛ hali nin waati laban ninnu na hali a tɛ tɛmɛ dɔgɔkun 2 ɲɔgɔnna kan koyi mun ye Faransi u ka convoi dɔ kɔni o bɔra mun ye Nigerikaw fɛ yen ka tɛmɛ Burukinakaw fɛ yen k'a bɛ na mun ye Gawukaw fɛ yen i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Burukinaka dɔw bɔra mun ye Faransika ni convoi k'a yira k'a fɔ ko a tɛ tɛmɛ u ka dugu fɛ cogoya si la a ma ɲɛ mun kɔ u ye commencé nin k'o baara k'o boloda ka sɔrɔ k'u kun dalen bɛ yɔrɔ min kan n'o ye Gawukaw fɛ yen ka sɔrɔ ka na yen nka mun ye sira in u ma tɛmɛ o fɛ cogoya si la Patrick b'a ka fɔ la a ko hali bi n'o bɔra yen mun ye Nigerikaw fɛ yen nin waati laban ninnu na a nana ye k'a fɔ ko mun ye Nigerikaw olu kɔni wulilen don kosɛbɛ koyi k'u ɲɛsin mun ye Faransi a kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ de kɔni ma koyi u bɛ ka mafiya yɛrɛ de ta n'u k'u sɛbɛkɔrɔ sɛgɛrɛ Patrick b'a ka fɔ la ko siga kɔni tɛ fɛn mun na Abu Safina Jara mun ye jamana 3 mun n'o bɛ cɛncɛn fo ka sanfɛ nin waati na Mali mun ye Burkina fo ka tɛmɛ Niger fɛ Faransi kɛlɛkɛcɛw ko gɛlɛya belebele de b'u u dala Patrick ba mun ye Laya Touré a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ maa caman y'a yira k'a fɔ ko Faransi k'u dɛsɛna bi k'u dɛsɛna sini wa kɛlɛ in k'u tɛ se ka kɛ bi u tɛ se ka kɛ sini o sabu kɛ n'a y'a jateminɛ k'a lajɛ nin kɛlɛkɛ marifa caman b'aw bolo marifa diɲɛ marifa jugu bɛɛ lajɛlen b'aw bolo n'a ta o ta mun ye cɛdenw b'aw bolo ko n'a ta o ta ko diɲɛ ma don o don ko mun ye bamanciya dɔw de bɛ ka fara a kan ka taa a fɛ n'i ye sɛnugu tilenen k'i jɔ siga t'a la ko kala b'a ba a kɔnɔ Patrick b'a ka fɔ la mun ye duguden caman y'a yira k'a fɔ malidenw mun ye Burkina fo ka taa bila Niger la ko mun ye Faransi yɛrɛ siga tɛ fɛn mun na koyi ko a bɛ n'a fɔ k'u yɛrɛ de bɛ ka bamanciw ni k'u sɛbɛkɔrɔ tintin mun ye dugudenw kɔni o kan Patrick b'a ka fɔ la hali bi a ko o misali jɔnjɔn ye fɛn jumɛn de a ko waati tɛmɛnenw na hali a ma mɛn mun ye G5 Sahel olu ka kan mun bɛ Nigerikaw fɛ yen ko bingali kun bɛna ta ka nin ka ɲi ka a sɛgɛrɛ ka bingali ko a ma se ka kɛ o sabu kɛ mun ye G5 Sahel a cɛdenw y'u jɔ jɔyɔrɔ la ka tile 1 o kɔfɛ tile 2 o kɔfɛ an nana ye mun ye bɔlɔlɔw sanfɛ ko maa minnu kun bɛ fɛ ka bingali ta ni ka taa G5 Sahel u ka kan mun bɛ Nigerikaw fɛ yen ko maa minnu don ko nansaraw k'u b'a la koyi ko maa bilenniw maa kulo bilenniw k'olu caman de b'a a la dɔw y'a yira k'a fɔ ko siga t'a la ko mun ye Faransi kɛlɛkɛcɛw k'olu dɔw b'a a la Patrick ba kɔni ka fɔ la a ko an bɛ don min na n'a fɔ ko bi Faransi kɔni a gɛlɛyalen don a bolo fo k'a fɔ ko a gɛlɛyalen don Mali mun ye Burkina ani ka taa bila Niger la a gɛlɛyalen don a bolo kosɛbɛ Patrick ko a ko siga kɔni tɛ fɛn mun na u ka kɛlɛkɛcɛw minnu n'olu b'an ka Tɔnbukutu n'u bɛ Tɔnbukutukaw fɛ yen u ka base mun n'o bɛ yen olu kɔni ye seginkow baara k'o boloda a don n'a nataw la a baaraw tɔ k'u bɛna tɛmɛ ni a ye Patrick do an y'a sama ka bɔ mun ye Swade Bamako ale kɔnɔna la Laya Jara ale ye kalimikalatigi ye Abu Safina Jara i bonya o b'a la bide kɛra k'a fɔ Laya Jara an b'a fo ka waleɲuman dɔn l'indicateur du renouveau même bolo don a jamu tɛnɛ ale ka sɛbɛn don a ye k'a dɔn k'a fɔ ko teriyaw terima fila kɛrɛnkɛrɛnyana barika ni ani sema a ye k'a dɔn k'a fɔ ko bi k'u ka teriya ko a bɛ ɲini ka kɛ tɛlu nkan ye k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ El Glaso Agababaye a ye k'a dɔn k'a fɔ ka kɛɲɛ ni ale ka faali ye Patrick b'a ka fɔ la ni o ye a jamu tɛnɛ ye a jamu tɛnɛ a y'a yira k'a fɔ ko coordination des mouvements de Lazawad ni a bɛ wele bakurunbaya la ko sema a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u ye communiqué dɔ u ye a fili fiɲɛ fɛ Patrick b'a ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ communiqué in a bɛ tali kɛ fɛn min na ntɛnɛn don i k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛnna décembre kalo tile 13 ma a ye k'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔni u ye jalaki ta ka Faransi k'a sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnyana Faransi a sɔrɔsilakaw minnu ni k'a dɔn k'a fɔ u bɛ jamana a camancɛ bolo kɛrɛnkɛrɛn Kidali bolo i n'a fɔ Tɔnbukutu ani Gawo maraw kɔnɔna na Patrick b'a ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ ka kɛɲɛ ni k'a dɔn k'a fɔ Aglaso Agababaye a tɔgɔ yɛrɛ man di yɛrɛ ka kɛɲɛ ni ale ka faali ye tɔgɔ man di a tɔgɔ man di dɛ est-ce que El Glaso Agababaye a fɔ Agababaye dɔrɔn u y'ale fa u y'a fa Ala u y'ale fa côté est-ce que an bɛ dugawu kɛ ayiwa Ala a ye janfa jugu kɔni a laban ɲɔgɔn cogo ayiwa an bɛ janfa jugu n'a ye janfa jugu siri ɲɔgɔn ma a laban ɲɔgɔn cogo ne o baaraw de bolodalen filɛ nin ye sarakatiw bɛ ka minɛ o a bɛ ka minɛ a jamu tɛnɛ ko i k'a dɔn k'a fɔ ko sibirido ni o bɛnna décembre kalo tile 11 ma a ye k'a dɔn k'a fɔ ko kunnafoni a bira kunnafoni min bira o tɛ dɔwɛrɛ o ye Agababaye a k'a dɔn k'a fɔ ale ka fatuliko kuma ko o kunnafoni a lasira Patrick b'a ka fɔ la o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn k'a fɔ jɛkulu min
min bɛ i ka dɔn ka fɔ u cɔla ni o bɛ wele ko sema a ka dɔn ka fɔ ko u ye communiqué u y'a bɔ ka bin communiqué in kɔnɔna na i ka dɔn ka fɔ nisɔngoya kumaw u y'o ta kɛrɛnkɛrɛnnenya ka jalaki kumaw k'u ta ka barikani k'a sɛgɛrɛ Faransi kɛlɛkɛcɛw u b'a ka fɔ la i ka dɔn ka fɔ ko u ye kunnafoni u ye a sɔrɔ sema kɔni y'a jira k'a fɔ ko u dusukun tɔɔrɔlen don u dusukun kamikaminen don i ka dɔn ka kɛɲɛ ni u ka dangelen ni u ka maa min ni a fatulen filɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ni a bɛ wele ko Aga Babayi olu ka cɛ min ni a fatulen filɛ a ka dɔn ka fɔ ko u ka officier belebele don Aga Babayi i ka dɔn ka fɔ ko olu ka sema ɲɛma belebele don a ka dɔn ka fɔ a fatulen min ni a kɛlen filɛ nin ye a ka dɔn ka fɔ a ma bɛn u ma bin a ma bɛn u ma sini parce que b'a ka fɔ la i ka dɔn ka fɔ sema ɲɛmaw u kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni u bɛna jalaki ta ka Faransilakaw k'u sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya u ka sɔrɔsilakaw k'a sababu kɛ i ka dɔn ka fɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na i ka dɔn ka fɔ ko Faransilakaw ko u bɛ nin binkani jugu ɲɔgɔnko ta ka olu ka maaw k'u sɛgɛrɛ ala k'i ka dɔn ka fɔ ko u tɛna jɛni a ye bi jɛni a ye sini o de sababu la i ka dɔn ka fɔ ko u bɛ a ɲini diɲɛ bɛɛ lajɛlen fɛ communauté nationale ani internationale ka bɛɛ lajɛlen kunnafoni ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ ko Faransi u bɛ ka waleya min ta ka olu ka maaw sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ni sema maaw don parce que b'a ka fɔ la ni o ye a jamutɛnɛ a jamutɛnɛ a y'a jira k'a fɔ ko Aga Babayi i ka dɔn k'a fɔ ale kɔni ko officier belebele kundo min ni a bɛ sema cɔ la i ka dɔn k'a fɔ ko u y'a bunɛ a ni la ka kɛɲɛ ni i ka dɔn k'a fɔ ani a taamaɲɔgɔn dɔ bɛ ni o bɛ wele ko Atayɛ i ka dɔn k'a fɔ ko nin waleya in ko a kɛra a kɛra samedi don ni o bɛnna décembre kalo tile 11 ma san 2021 in na parce que b'a ka fɔ la a ko di i ka dɔn k'a fɔ sema kɔni a y'a jira k'a fɔ ko nin waleya min ni a talen filɛ k'u ka maaw sɛgɛrɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na i ka dɔn k'a fɔ ko Faransi sɔrɔsilakaw u bɛ nin ta k'u sɛgɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ nin ye gwɛlɛya ye don nataw la i ka dɔn k'a fɔ maa min ni a fatulen filɛ i ka dɔn k'a fɔ ko cɛ do cɛ min ni a cɛ sirilen bɛ i ka dɔn k'a fɔ accord d'Alger a baaraw bɛ se ka sabati cogo min na accord d'Alger pour la paix et la réconciliation i ka dɔn k'a fɔ ko Aga Babayi i ka dɔn k'a fɔ ko o dankɔrɔba don maa min bɛ i ka dɔn k'a fɔ ni a ye wulikajɔ a bɛ a bolo kan sanga ani waati bɛɛ lajɛlen a kɔri ka dɔn k'a fɔ a bɛ se ka labato cogo min na Aga Babayi ko a bɛ k'o baaraw k'o boloda n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko maa dɔ min ni a bɛ k'o baaraw boloda wa i ka dɔn k'a fɔ ni nin binkani walew taara ka olu ka cɛdenw sɛgɛrɛ a ka dɔn k'a fɔ ko a bɛ se ka kɛ sababu ye don nataw la ka se ka gwɛlɛya k'a don nin ko in na ni o ye accord d'Alger ko ye tiɲɛ don Faransilakaw y'a jira k'a fɔ ko u ma a dabɔ a kama k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ ko olu kɔni k'u wulila u ye frappes kɛ frappes minnu kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ jadi wale maa fila kun bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ni kelen tura ko Zidane Aga Ita i ka dɔn k'a fɔ ani a taamaɲɔgɔnw i ka dɔn k'a fɔ ni olu ye Yadi Agali ka cɛden dɔw ye i ka dɔn k'a fɔ ko u wulila ka frappes boloda frappes minnu kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ ko ninnu ka pick-up i ka dɔn k'a fɔ u ye pick-up jɔ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na ka kisɛ k'a wuli Faransilakaw parce que b'a ka fɔ la i ka dɔn k'a fɔ Faransi sɔrɔsilakaw u ye aradi u y'o kɛ n'o ye ka wuli ka larawali k'a boloda sanankuruw bɛ u bolo bɛ ka wuli ka yiliyala k'a boloda min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ maa o maa ni yɛrɛ o yɔrɔw la a ka dɔn k'a fɔ ko u ni jati jadimaa dɔ ye parce que b'a ka fɔ la Faransilakaw k'u ye sɔsɔ u ye bunteli u y'a kɛ a ka dɔn k'a fɔ ko maa fila ninnu de fatura o sɛbɛn u y'a ɲɛdɔn o ye Aga Babayi ye i ka dɔn k'a fɔ ani Atayɛ parce que b'a ka fɔ la n'o ye a jamutɛnɛ a y'a jira k'a fɔ ko sema kɔni k'u ko u nisɔngoyalen don waleya min kɛlen filɛ nin ye k'u ti jɛni a ye bi u ti jɛni a ye sini wa i ka dɔn k'a fɔ ko u n'u ta da bɔgɔ jɛnnen kan parce que filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur du haut niveau kɔnɔ k'a fɔ a jamutɛnɛ ale ka sɛbɛn don Abu Safina Jara o de kama a bɛ fɔ ko mun ye basa kɛlɛ n sen tɛ a la o y'a goloba kojugu da daminɛnen sema maaw aw y'an ka maa kɛ mun faga ye aw t'o hakɛ dɔn i t'a dɔn ko a ka jugu fɔ a ma si mo aw y'an ka maa kɛ mun faga ye aw t'o hakɛ dɔn i t'a dɔn ko a ka jugu ko turu ma si ma dɔn ni gɛrɛ kelen filɛ aw la sisan ayiwa a ka taa fɛ an bɛ dugawu kɛ awɔ a bɛ ɲɛ o a bɛ ɲɛ dɔɔnin maaw de bɛ pressé jamana n'o tɛ maa o maa de ye janfa ta ka jamana in sɛgɛrɛ walahi i bɛ malo i bɛ malo dɛ kosɛbɛ jamaniba don dɛ nin ti ani Faransi a ka nabɛlɛ ninnu ka carte ɲɔgɔn na nin tɛ teriya n da Buruja fɛ ko la torsion brûle awɔ u n'a ba ɲɔgɔn na ye o bɛ kɛ u n'a ba ɲɔgɔn na ye ala ka ɲɛ ka d'a ma nouvelle horizon n b'a sama ka gɛrɛ na maa min kuma don a kɔnɔ o de Demba Konte Demba Konte a ko ko an ka segin mun ye affaire dɔgɔtɔrɔ Umaru Maruko a ko mun ye Demba Konte a ko jɔn de ye mun ye Umaru Maruko a ka nin vocal ni k'a bila bɔlɔlɔ kɔni o sanfɛla la ko ɲininkali to min ko a bɛ sigi
Fatigué pas mieux de ma compter. A communié président du parti Solidarité africaine pour la démocratie et l'indépendance. Ça monsieur Kumala Nabe Sadou Kofo. A nyama bate docteur Omar Maruko Yewa. A konimbe kasubon kona nuwati na. O mosro dore fe. Aka kumaka ndore chari la munye bololo osanfela ula. Kumaka mwakra sobobie. Nika mana de depo nika tagada Omar Maruko koni okan. Fatigué pas fola. Ako nimngale mumbe. Mabuga siga fe muname domna kombi. Ko joan neye munye kuma kan yere ninga lele bololo sanfe akoko ayi ningali to mi ko ashiklindu fatirka ba mu de ma konte ako munye docteur Omar Marco wole blala madde samru kala kle woro o mo soro dora fe aka kuma kan munna a charla bololo sanfe kaira ka fo ko yen ni njugu de keka nyashi an wa jamana premier ministre ma no be docteur Sugel ko kala maiga okofo munye ni ninga nunu ko ni na yere soro munye bololo o sanfe akala sababu ye munye sumana de depo munye tribunal de la commune 4 du district de Bamako Olio takada munye docteur Omar Maruko ukan akelenta koy munye akabarakala do be no re ambarakala ambaraka nyoanye no journal sido kabo arjo karela no be Boubacar Kamara no ba ale ko fo ale ba ala fokata fara munye activiste mbe nanka mako buba fane ale fane ba ala docteur Omar Maruko anini ma saba olle be munye kasubon ko na me domina na foko bi ako munye Boubacar Kamara na le kuna fondila arjo kaira era okonala ko jelaki mun binendo ale era konika o sabga docteur Omar Maruko kan korfoy atemena anne munye ni cheko fole no be Boubacar Kamara ko fo atemena anno odo chemunye gino okonna ula ako siga kele no ni chena ko sobe o siga kele no ala fatriba ka fola ako femu ko ni jelo ni na foko no kene munye docteur Omar Maruko aka procès ko ni blalo no nga février kala kleta ani duru samba fla ani samuga ani fla ni ko o ko ni ko o makono nga fatriba ka fola ako ali biame domina na foko bi mamu ngara so bi ni nga jenka makai ni nga yele bololo sanfe ako baro ku be sina watika bako munye dema konte ako munye docteur Omar Maruko akani gunula kumamu na tebanna ane Boubacar Kamara koni o chelala fatika bako ninga tira suro bololo o sanfela ula kame siga foko ni jamfaro la benen kanyashi docteur mawa ningali to ko asigira fatika baka fola ako odon koni ko okuma adogo duma koni février kalo kleta ane duru natanye ko yo odogo duma koni o siga koni te famuna ko gunula kuma chairman de ko ore na foni kenen koni okam nalo de février kalo kletan duru irana muye docteur Omar Maruko ko inkera tugoya tugura ko muye kritikala kaw ko chen ko na do fatilo anya sama ka ba munye nouvelle horizon ale kono la dema konte ale kalim kala tigi ibunya obala aywa ambe do ke bete kado ka fo alaka odon ko fole alaka kunyo noya alaka kunyo bela jele noya kasubo mayne amayne kasubo ntiere ay fiu alaka koni alaka ankishama ali ni fendi ku ifenda kan ikaso ni kaso kasubo may kasubo mayne amay ale be ma formanté di o chen abi formanté il faut me formanté to comme na abi ma formé kasubo me ma formanté di aram e amayne alaka ankishama amina rabi angata bete kado ka fondi ale bla le soir de Bamako membolo do khabono yi ay kado ka fo fe mi be talike 120 heures mumé de grève John ika école maître mungara la tukuna mungara na wa anga article anta no bla ko ati a la fia no 39 kana ngambulo no transition aba ayi de ando kono o kaja bi transition ba wati do ba wati do mana ke tuwa sa mais ya to transition mana ba ando kono vieux monsieur ay sabali go anti sabali aywa ay angata bede kero ka fo Youssouf Konaté koni ya yira ka fo femme be école karamo déposé kado ka fo ministre des fonctions publiques ale ka tabali kanko Triba fola lettre mi ay kado ka fo préavis de grève do ko uye a déposer wa karan de ndo ko ministre de la fonction publique et du travail ako uye lettre uye a bla gongola aka tabali kanko wa triba fola la nyini bi talika femina ude halbi kado ka fo ko école karamo u kelen goro ko ka kalo flake barala ni uye mois de novembre décembre kerebete an beladele tabene ko fe kado ka fo ko négociation au beladele échouera olu ni gouvernement che o pay kado ka fo camarade munu ni olu be yorowla militant ni oye tonde unye mali kono ani mali koka nu bela jele ya yira ka fo ko fe mi be talika kile duru grève la ko wa ko boloda ko patriba ka fola ni oye Youssouf Konaté
Yusuf Konate a y'a jira k'a fɔ ko maa min bɛ ni o b'u ka porte parole ya la kosɛbɛ o tɔgɔ ko Ousmane Alimudu Touré Ousmane Alimudu Touré ale kɔni ale ye synergie ka porte parole ye a y'a jira k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi sisan a ye ka dɔn k'a fɔ ko dɔ kɛra teza k'a sababu kɛ ka dɔn k'a fɔ ko olu y'u ka grève u y'a suspend u y'a sonsoro waati kunkurunna walasa ka se ka kalo 2 kɛ négociation na fɔ ka bɛn o bɛ se ka sabati olu ni gouvernement cɛ cogo min na nka a yirala k'a fɔ walima u ɲɛ b'a la k'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ ko k'a daminɛ o waati la ka na se fɔ sisan ma kalo 2 olu y'o kɛ kala la wa fɛn min bɛ tali kɛ gouvernement la hali bi ko bi i ka dɔn k'a fɔ ko u ma kala don ɲinɔ ka bɛn ni olu ka baara ye parce que b'a ka fɔ la yan'u ka kala k'a daminɛ u y'a ɲini u ka militant bɛɛ lajɛlen fɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan i ka dɔn k'a fɔ syndicat minnu ni olu bɛ école karamɔgɔw cogoya la ka fɛn min bɛ wele ko assemblée ka assemblée k'olu kɛ assemblée de sɛbɛn i ka dɔn k'a fɔ ko militant bɛɛ lajɛlen kɔni ka hakilila kɛra min ye k'o ye article 39 k'a kun k'u kana bila dɛ kana bila k'u kana bila ayiwa an ka taa ayiwa a bɛ ɲɛ o a tɛ ka fila awɔ militant k'u y'a jira k'a fɔ ko article 39 a kun kana bila koyi o de sababu la i ka dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ tile 5 grève la i ka dɔn k'a fɔ ko u na o boloda koyi tile 5 grève min i ka dɔn k'a fɔ ni a bɛɛ lajɛlen bɛ taa kuncɛ ka bɛn ni janvier kalo i ka dɔn k'a fɔ janvier kalo tile 4 wa ko tile 5 grève u bɛ a daminɛ ka bɛn ni o ye koyi ka taa kuncɛ fɔ février janvier kalo tile 11 janvier kalo tile 10 ani tile 4 tile 11 dɔgɔkun kelen grève min ni a bɛ bɛn tile 5 ma wa ko école karamɔgɔ ku u bɛ n'o boloda koyi parce que b'a ka fɔ la Alimudu Ousmane Alimudu Touré ale kɔni min ni o ye porte parole ye o y'a jira k'a fɔ ko nin tile 120 heures ka dɔn k'a fɔ ni o ye heure 100 ani heure 20 ye ni a bɛ bɛn tile 5 ma o grève min ni o bɛ n'a boloda ka dɔn k'a fɔ ni o tɛmɛna fɛn min bɛ tali kɛ conférence de presse la kunnafonidilaw k'olu wele laɲini min bɛ u kan n'u kun cɛ walima gɛlɛya min bɛ u ni gouvernement cɛ i n'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan ko u na o kunnafoni u n'u da olu tulo kan min bɛ tali kɛ marche la ni o ye taamaw ye min bɛ tali kɛ sitting la ni o ye sigi tɛntɛrɛw ye ka dɔn k'a fɔ ko u na ninnu bɛɛ lajɛlen boloda hakaja olu ka article 39 fo ka ɲɛnabɔ ayiwa ala ka hakili ɲuman d'aw ma ala ka hakili ɲuman d'aw ma aw Michel ala ka hakili ɲuman d'aw ma Matiriba ka fala i ka dɔn k'a fɔ Yusuf Konate a y'a jira k'a fɔ ko hakili jigin don san 2022 na ka kɛ ni école ta nata in ye a ka dɔn k'a fɔ ko école karamɔgɔ u ye grève u y'a jɔ dɔɔni kalo 2 in kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ ko u ye kalan u ye a daminɛ kalan min daminɛna i ka dɔn k'a fɔ min ni o bɛ wele ko non évaluation n'o ye ka dɔn k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli tɛna kɛ denmisɛnninw kun ko o grève o bɛ sen nɔ o kɔni ye grève min ni kalan bɛ kɛ nka o grève ko o ma dabila dɛ ko wa ko o dabila tɔ tɛ min ni a bɛ wele ko la non prise des classes en double division classe minnu bɛ yen ni o ye classe 2 k'o jagoya don kelen kɔnɔ i n'a fɔ 5e année 6e année k'olu 2 don classe kelen a ye ka dɔn k'a fɔ ko maître ka ban olu tali ma parce que i b'a ka fɔ la fɛn min bɛ wele ko classe à double vacation ni o de ye ka dɔw bɛ sɔgɔma kɛ dɔw bɛ wula kɛ ko baara minnu ni olu bɛ kɛ école maîtrise kɔnɔ ko école maître kana sɔn olu tali ma n'o bɔra yen i ka dɔn k'a fɔ min ni o bɛ wele ko effectif pléthorique n'o ye classe o classe ni a jama tɛmɛna maa 50 kan i ka dɔn k'a fɔ ko u y'a ɲini u ka karamɔgɔw fɛ ko maa si kana olu kalan ni ye revendication ye wa ninnu bɛɛ mais i b'a dɔn cɔ kana yɛlɛ an ka revendication non a ka revendication dɔw bɛ yen ne bɛ yɛlɛ a la kana yɛlɛ non ne bɛ yɛlɛ a la mais comment parce que ne b'a ɲini aw fɛ n'a bɛ revendication kɛ sisan revendication min bɛ yen n'o ka gɛlɛn Mali yɛrɛ kalanko la kabi CP a bɔra Mali kalanko la a dajira a y'o don a ka revendication kɔnɔ an y'o laɲini kɛ aw bɛ tiɲɛniw yɔrɔ dɔn nka ala i ɲɛ bɛ o CP ko min na an y'o laɲini kɛ gouvernement dɛsɛlen don o kɔrɔ ka sababu kɛ musaka min bɛ o la a y'o kɛ ko musaka ko musaka bɛ o la ko k'a daminɛ ni DEF ye a y'o kɛ yan o kɛra o kɛra fɔ an y'o kun bila sa mais an ma ko article 39 de bɛ ɲini ka kɛ sinon ni laɲini bɛ donc article 39 in a bɛ nin laɲini in don la dɛ ala ka article 39 in bila a ka nin ta ayi dɛ o ti bila dɛ article 39 kalanko dajitɔ don ayi article 39 ye wari ko de o ti bila maa ye dɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Yusuf Konate a ka sɛbɛn don soir de Bamako maaw foli bɛ taa ni k'u sɛgɛrɛ Mose Lavi an b'a fo n'a ye Mose Lavi fo Namoto Diallo an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ fo ka n'a bila mun ye Modibo Tamura an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen an b'u fo Abu Safina Jara hali bi siradan taama an bɛ taa n'a ye ne bɛ n bolo n b'a a kari ka don n bɛ bɔ ni fatiri min ye o Désiré Abu Safina Jara a bɛɛ na ta n'i y'a mɛn k'i tɛ nafiki kɔni k'i t'a lamɛn ani ɲɛji de ma don i kan n'o tɛ i b'a sɛbɛkɔrɔ Ismaël Traoré. Allez de commande 0 au compte. Salut, vous êtes bien sur le répondeur de Fanny, vous savez quoi faire.
Oui, Fanny, c'est papa. En surfant sur les réseaux sociaux, j'ai vu ta story chez Alice. Sacrée soirée, hein. Je l'ai montré à ses parents. Ils avaient pas l'air au courant. J'espère que je suis pas fait de boulettes. Suivez le compte de votre ado. Mais le bon. Freedom, l'appli et la carte gratuite pour les 12-17 ans, le tout géré par les parents. Boursorama Banque, la banque qu'on a envie de recommander. Offre réservée aux enfants des clients Boursorama Banque. Voir détail des conditions sur boursorama-banque.com. No korofo teme nouvelle horizon me boni aye alimaso aka sebendo koy alimaso akumana ale koni ya yira ka foko activiste do be alimaso ni atwa ko umu samake ay kado ka foko ablara mandat de dépôt ko udara akan hein umu samake mandat de placer sous mandat de dépôt hein mandat de dépôt nouvelle horizon ka fola o ti here muso mana de dépôt o ti yere Almaso Aleko, Horizon Kono, Ikado Rafoko, porte-parole ni Obe synergie des syndicats de la police nationale Tuala, Boubacar Arama, Boubacar Arama Ikado Rafoko, aye plenty ka tige, Kata commune sengi au tribunal là, Ikado Rafoko, aye plenty tige mami na. Ude umu samake kadu kafo umu samake kadu kafo akeme ka video do bla e bololo o safe ni bololo ko na mi ni obe wole ko Facebook mana era kama de kafo watimina Boubacar Arama ye plenty aya déposer kadu kafo umu samake a tege dara akanu watina kadu kafo mandat de dépôt ko udara ni bololo ko mana ala bololo ko akele mega gelam la si mauma ala de ba amano de est-ce que fo mo ku jando Patriba Polani oye alimaso aya yira ka foko syndicat mi ni owe police nationale Tuala ay kado ka foko uye plenty uya tike ka di mami ma de kado ka foko umu samake kado ka foko ame watim na ko mi bi mandat de dépôt o dara akan fe mi be wole ko aka critiquer ni oye jugement o bolo dame ka marche kalo natai kado ka foko 100 2021 kerengene na akletan ani wolo vla do umu sangare kado ka foko anajo umu samake kado ka foko anajo bar la koy Fatriba ka fola bamu kado ka fo abina fo akeme ka video do kado ka fo ni oye jaye jami be kado ka fo ni korofo kaumbe asengoro kado ka fo aye abla Facebook asafe ko ngara arabado no obena décembre kalo cliché ki 2021 temene kado ka fo akele ma me kuso umu samake ay kado ka fo aye ni korofo nunu bla e bololo asafe bololo safe korofo mi talige feminga kado ka fo abina fo aye korofo chejugu fona ta ka police nationale ka segere police nationale ni oye Mali police ye ngene na 15e arrondissement police akado ka fo ayajira ka fo ko femi be talige 15e arrondissement police la ako ukeme ka bingani wala do taka ma do segre ngene na chemseni do akado ka fo ko umu samake ayajira aka korofo kono ka fo ko ikado ka fo ni chemseni akado ka fo police nationale akado ka fo ko Mali police nationale ako ukeme ka mo toro teza Mali police nationale akado ka fo chiwara fo etula ko ka bimoka umu samake akado ka fo ayeni ngorofo chajugu nunu mbla bololo sa akado ka fo ude kara sababu ye karo ka fo mami be ni otwa ko Boubacar Arama ni ale police nationale au syndicat nyamado ay karo ka fo ko uye plainte utika ka abla ko de sababu la umu samake o de sababu la umu samake akele flaki yera sora nyai karo ka fo mandat de dépôt otwa la mandat de dépôt o dara akanwe umu samake karo ka fo bololo safe aklara ka yira halibi ka ko aba nyini Asimi Goita fe mi nye jamani nyama ye ko ki jado Mali police la ka samake karo ka fo Mali police te chiwere la bingani ko taka adama do zegere umune ko tene fo femi metalika binganu la ma fandaw umune ko fo sendaw umude yeni ngorofo nunu fo umu samake akeme ka ngorofo nunu fo bololo safe ina fo fasirba aya sebe tobina aya sebe ka fo ko umu samake akeme ka ngorofo chejugu nunu nda o de le sababu la abanyini Asimi Goita fe Asimi Goita ka ka fo aka fere ni dabale belajelete polisu be ta ko jugumina polisu be bingani jugumununa ay ka ka fo fuka sega siri adala ko bamu akumana de bamu kusebe kumana de angata Fatriba ka fola ko bamu nana kara yira bololo safe ale min yera fle ka korofo ke ko wakika do ka fo ale re porteur d'uniforme ale re surasila kaye ka do ka fo hali commissaire de police korodo be anti yembla yo mode anti yembla bamu angata kwale umode angata Fatriba ka fola ka fo wati mina ngoro fo fora ka fo dilo olukoni ako abela jele nyanyini wa ka do ka fo police nationale anyema ko nunu nana na to mina ale re kumana aye korofa mi voni oye Boubacar Arama aya yira ka fo ko bela jele be akalama police ka barate dorere jamane kono do amise ka lakana to mina ana mbolo ma fo amise ka lakana to mina ta ka sigi abise ka noga to mina bela jele be akalama ka fo ame wati mina ko mi bi fe mi me wolo ko banditisme anyo
ɲanimɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnyala quartier min ni o bɛ wele ko Bako Jikɔrɔni o de sababu la commissaire min bɛ 15e arrondissement Cuala a ye fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen boloda i n'a fɔ sufɛ baara min ni o bɛ kɛ n'o bɛ wele ko patrouille o bolodalen bɛ sanga ani waati commissaire a ma dan o ma a y'a ɲini cɛdenw fɛ tilegan fɛ fana a k'u ka bɔ ka tilegan fɛ patrouille ko o boloda hakaja min bɛ tali kɛ ka to ka u jɔ yɔrɔ dɔw la parce que b'a ka fɔ la ka dɔn k'a fɔ 15e arrondissement a commissaire a y'o boloda min kɛ a ka dɔn k'a fɔ ko don dɔ la ka dɔn k'a fɔ cɛmisɛnnin 2 u bɛ moto kura dɔ kan moto min ni jakarta kura don a o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na polisiw ko u ye filɛ fiyɛ u la waati min na polisiw ye filɛ fiyɛ u la a ko u y'u jɔ yɔrɔ min na i ka dɔn k'a fɔ min bɛ moto kɔfɛ ko u ye 5 don fiyɛ nɔ siriba ka fɔ la waati min na u ye 5 don fiyɛ nɔ a ka dɔn k'a fɔ ko polisiw y'a ɲini tɔ kelen dɔ fɛ a ka dɔn k'a fɔ wa e min filɛ nin ye moto ye jɔn da ye sɛbɛn bɛ mini a ka dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn ma sɔrɔ petinin dɔ kun wa i ka dɔn k'a fɔ ale kɔni jɔrɔlen tora sɛbɛn ma sɔrɔ a kun a polisiw ko bon ni sɛbɛn t'a kun a ka dɔn k'a fɔ moto a kɔni bɛ taa polisiso fourrière la koyi wa n'a taara n'i ko sɛbɛnw bɛ so walima sɛbɛnw y'i kɔrɔkɛ ta ye a ka dɔn k'a fɔ taa moto sɛbɛnw minɛ so i ka sɔrɔ ka na ni a ye n'o kɛra i ka moto a bɛ labɔ a tiriba ka fɔ la i ka dɔn k'a fɔ nin kɔrɔfɔ minnu ni a kɛra dugu camancɛ la n'a kɛra bɔlɔn-bɔlɔnninw kɔnɔ wa i ka dɔn k'a fɔ ko Umu Samake de bɛnna ni nin ko waati ye o sababu la Umu Samake hali n'a y'a sɔrɔ ko porteur d'uniforme don wa i ka dɔn k'a fɔ waati min na a bɛnna ni ninnu ye wa a y'i jɔ k'a bɛɛ lajɛlen k'a jateminɛ k'a bɛɛ lajɛlen lamɛn o de sababu la i ka dɔn k'a fɔ Umu Samake nanen filɛ i sigi bɔlɔlɔ sanfɛ fɛn min bɛ tali kɛ kɔrɔfɔ cɛjuguw la i ka dɔn k'a fɔ ka ta ka anw ka Mali sɔrɔsilakaw k'u sɛgɛrɛ k'a ta ka anw ka Mali polisilakaw k'u sɛgɛrɛ a i ka dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi Umu Samake waati min na a ye nin kɔrɔfɔ ninnu fɔ a ka dɔn k'a fɔ a ma bɛɛ koyi o de sababu la i ka dɔn k'a fɔ Umu Samake i ka dɔn k'a fɔ mandat de dépôt a dara a kan wa polisiw y'a jira k'a fɔ a kɛlen filɛ ka kɔrɔfɔ cɛjugu minnu da i ka dɔn k'a fɔ a y'a fɔ cogo min na a ma kɛ ten koyi i ka dɔn k'a fɔ a kɛra kɛcogo ɲuman min na o de ye k'a fɔ cɛmisɛn 2 in bɛɛ lajɛlen ma kalama nin quartier min filɛ nin ye Bako Jikɔrɔni sufɛla fara tilefɛla kan sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na i ka dɔn k'a fɔ binkani walew bɛ da o de sababu la n'u ye maa min bɛ ni sikano ko b'i la wa n'i jɔ k'i ɲininka tilefɛla t'o la sufɛla t'o la ka dɔn k'a fɔ polisimuso walima Umu bɛnna ni o ye min kɛ Umu kɔni sinna k'i ta kɛ i ka dɔn k'a fɔ ka taa ka kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen fɔ bɔlɔlɔ kan ba Umu y'o gɛlɛya dɛ ba Umu y'o gɛlɛya a y'o gɛlɛya dɛ ne yɛrɛ ye video in lajɛ o i y'a lajɛ n y'a lajɛ a y'a gɛlɛya n'a kɛlen don tan a kɛra tan dɛ comme jamana in ko fana bɛ cogo min na maa caman b'a laɲini ka don kaso la walasa ka tɔgɔ de sɔrɔ sisan o cɛ jamana in ko bɛ ten sisan kaso tɔgɔ ni wari a bɛ sɔrɔ a la o kodi a bɛ sɔrɔ a la nka a maɲi dɛ ɲuman tɛ a maɲi Alimaso ko a ka dɔn k'a fɔ ko Umu Samake wa an bɛ waati min na komi bi i ka dɔn k'a fɔ tenitigi dɔ fana wa dɔw yɛrɛ ka fɔ la k'i ka dɔn k'a fɔ ko États-Unis tenitigi dɔ naka ye wa ko a bɛ baara kɛ États-Unis sɔrɔsilakaw Cuala an fɛ Mali in kɔnɔ yan nɔ ayiwa Alimaso ale ka sɛbɛn don ayiwa Ala ka ɲɛ ka d'a ma an ka yen bila an ka yen bila joona faama ko ye kosɛbɛ Abu foli o bɛ taa ni ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ